Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ensemble pour réussir gratuitement. Be bonne wati na ni ka obbe fo dakunya kelin ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ensemble pour réussir gratuitement jama foti be anga fanu be la jelen fo YouTube sans fait ko ka obbe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dakunya kelin. Alhamdulillah suma alhamdulillah a balmanche a dogoche a denche a koroke do dogoche do nyi yere de benye do jugu de benye alhamdulillah me ni benata aw fla be kadini minu yene nyi aw kadini minu yen jugu ye neta aw jugu ya wa aw kadini akira la fly no ya aw ka kalande Maître Badra Aliou Badini di sabali kan inshallah bi mbora ngombe befo YouTube jama awka kene akara la flyde wallahi here bi abishi abikli kawni ci bi amborani ala to do de ambe feka di awma fi sabilillahi wa rasulihi ensemble pour réussir gratuit jama be ka ta ka yere de mena inshallah alors o ye ala tɔgɔ jumɛn de ala tɔgɔ min n'i b'a fɛ ka adamaden dɔ karaba ka wariba bɔsara ou bien i ka juru bɛ mɔgɔ ra i b'a fɛ k'a tigi karaba k'i ka wariw minara walima i bɛ fɛ ka taa juru ta ka na i mago dilan komi n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ala tɔgɔ a bɛ bɔ i yɛrɛ ŋaniya de la ka harilo i bɛna juru ta n'a ye wa i ŋaniya de bɛ i yɛrɛ yira ni n y'a sɔrɔ n b'a sara cɛn na n'i y'a sɔrɔ i k'a sara ani ka karaba ka bɔsara olu tɛ kelen ye mais minnu fana y'o kɛ ni t'a yira ala la sinon a bɛ se k'a kɛ mais m'a d'aw ma a k'a kɛ ka wariw bɔsi mɔgɔw la ou bien i bɛ fɛ ka muso dɔ karaba k'a k'i ka furumuso ye o bɛ ɲa la mais k'a karaba k'a ɲini jɛnɛya bolo kan tiɲɛ na ne m'a d'aw ma o la min y'a ta k'u kɛ n y'a yira ala la Badara kanubagaw aw ko ka di ne yɛrɛ da tɛ se k'a ɲɛfɔ mais f'a k'a to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sanga ani wagati bɛɛ dɔnnikɛla de kan ka kɛ sabalikɛla ye dɔnnikɛla t'a fɔ ko dalu bɛ n bolo n bɛ kojugu bɛɛ kɛ lajɛlen ta ka n bɛ ko bɛɛ kɛ n'a ye ayi hali ni tɛ dɔnnikɛla yɛrɛ ye adamaden o adamaden n'i k'i b'i fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ i b'i kaɲa ko bɛɛ lajɛlen ye ala k'an kisi o ma kunangoya tagamasiyɛn b'u la ala tɔgɔ nin an bɛna kuma kan ni ala ka jɛn ye bɛɛ bɛna lɔn ko min bɛ yen ala tɔgɔ ko ra ni ala ka jɛn ye an bɛ fɛ ka min fɔ aw ye dɔnnikɛla bɛ kɛ sabalikɛbaga de ye su ani tile ani jigitugubaga mais dɔnnikɛla t'a ka dɔnni ta ka dansago kɛ n'a ye ayi o tɛ dɔnnikɛla ye dɛ hali kunfin ka fisa o ye hali maa min tɛ foyi dɔn o ka fisa o tigi ye ma caman an bɛ ban ka ala tɔgɔ caman d'aw ma a dafalen réseaux sociaux sanfɛ munna an tɛ sɔn dɔ wɛrɛ tɛ o maanifin yɛrɛ ŋaniya de y'o kɛ ne ye nin yira cogo min na dɔw mana ta dɔrɔn a bɛ yaala ka jurubabaw le ta n'a ye dɔw b'a ta ka to ka mɔgɔw karaba ka waribabaw bɔ o kun walahi n t'a yira ala la maa o maa y'a ta o kama ala ka duwawu jaabi i yɛrɛ kun kan fɔlɔ a ma dabɔ o kama dɛ a dabɔra de k'i k'a ta k'i yɛrɛ mako dilan ka maa wɛrɛ mako dilan n'a ye maa ma dabɔ k'i ka tiɲɛni kɛ n'a ye n'o tɛ ka harilo a bɛ ko bɛɛ de karaba ko bɛɛ lajɛlen ala ka dugukolo kan i bɛ se ka ko miiri i kun na a b'o de karaba karabalikɛnan don a b'a faamuya yɔrɔ jumɛn aw bɛna faamuya a ko di fa'idatu man arada an yaghara an yaghar ahadun min al-alimina yayi wa min al-rijali wal nisa'i wa bani adam wa kulli shay'in khalaqahu Allah ta'ala fa alayka biha donc a bɛ karabali sugu bɛɛ de kɛ i bɛ se ka ko miiri i b'a kɛ n'a ye ni kelen yɛrɛ dama bɛ adamaden labɔ i k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye mais a ma dabɔ k'i ka kojugu de kɛ n'a ye i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ wa o yɛrɛ la i tɛna labanko ɲuman sɔrɔ alors pour tout commencer ɲɛna an b'a daminɛ an b'a
aw deli foro aka abonné anga chaîne kan anga page YouTube sanfɛ ay abonné ensemble pour réussir gratuit jama ay ta abonné YouTube sanfɛ fɛn caman tɛmɛni bɔ wɔrɔ la abu nu sɔrɔ mais a kana ɲina dɛ ay bamba fana ka yɛlɛ ensemble pour réussir payant sanfɛ sabu o yɔrɔ la ye ni donna yen ka ban fɛn min bɛ i yɛrɛ b'a si dɔn a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 2300 darisi wa kalo sara ye 600 mana o fɔ ten dɔ bɛ sin k'a fɔ k'a bɛ wari ɲini na e ma ŋɛnɛ o i kun tɛ yan e bɛ connection min ta i bɛ kɛmɛ joli connection de ta ou bien waa joli connection de ta ka don ka video ninnu télécharger gansan tɛ o ni gansan tun bɛ yen e yɛrɛ tun tɛ taa i ti connection ta 1000 ou bien 2000 ka don ka Badara ka ala tɔgɔ k'o télécharger ani min ye 2300 darisi 20 don ka sigi kalanbulon yɛrɛ kɔnɔna na Badara b'a kalan su ni tile ala tɔgɔ min bɛ jigin ensemble pour réussir payant kɔnɔ ni ala kelen tɛ mɔgɔ si t'a da dɔn wa ensemble pour réussir sanfɛ Badara kelen de tɛ ala tɔgɔ partagera ye dɛ n'i yɛlɛla i bɛna dɔn ko Badara tɛ foyi dɔn dɔnnikɛlaw bɛ Badara ka kalanbulon de kɔnɔ minnu bɛ se ka Badara kalan dɔnni na san kɛmɛ bayirika olu farani no Badara kan k'a dɛmɛ wa kalanbulon organiser de cogo min na ala kama ye tiɲɛ ye mais maaw yɛrɛ ka fara kan k'o b'i dɛmɛ i fana k'i hakili to o la o hakɛ kɔsɔn dɔrɔmɛ 2 nin bɛ fara ɲɔgɔn kan ka an hakili to an dɛmɛbagaw la a y'a faamuya ko min dabɔla ala kama kɛ o bɛ kɛ ala de kama maa si kana i yɛrɛ nɛgɛ ka miiriya juguw fara i ka miiriya ɲumanw kan bɛɛ ka miiriya ɲuman ta o de b'i nafa n'a faamuyana don n'o faamuyana don an b'a fɔ k'an b'aw dira ka abonné a ye video ninnu partager a y'a partager ka se yɔrɔ bɛɛ ma mais an b'aw diri a kana an ka ala tɔgɔ ninnu ta ka mɔgɔw anarke n'a ye ka taa galonbabaw tigɛ n'a ye i n'a fɔ Mohamed Lamine Cissé ninnu b'a kɛra cogo min na u t'a yɛrɛ tɛ u t'a la tɔgɔ nin yɛrɛ baara cogo yɛrɛ lakika dɔn mais su ni tile u bɛ ka mɔgɔw namara ni wari ni ala tɔgɔ ninnu ye ka mɔgɔw ka wariw minɛ a ye sabali a kana o kɛ a ye siran ala ɲɛ n'a b'a partager a y'a partager hali n'a b'a partager groupe ninnu sanfɛ a y'a partager n'a vocaliw ye mais ka ala tɔgɔ ninnu ta ka taa naraki ka kuma kan k'i dɛrɛ o kan k'a kɛ komi e yɛrɛ ka dɔnta b'a kɔnɔ o don ɲɛ b'a la ne ye Ibilisa bila faraku don cɛ dɔ y'a kagana gɛlɛya k'a ta ka taa n'a ye ko Ibilisa ka nafolofin sira don ka sɔrɔ faraku don ya Iblis wa anta ya Alkhanas ibnu Iblis ya hayhatu wa anta ya haltamanasu a tigi ala tɔgɔ ta ka taa yɛlɛma k'a kɛ ko ni bi baara kɛ n'a ye ko nafolofin Ibilisa ka nafolofin sira k'a bɛ nafolo caman de burutu ka jigin adamaden kan ko mɛ ko f'i ka ala kota ko ka musofin kɛ di k'a kuma nu bɔ ka ɲagamina ka sɔrɔ faraku don bon e fana bɛ i kɔ fasa ja o kan ten k'i sigi ka wuridiba kɛ ka jurumuba ta ka jɛnɛya kɛ k'e fana bɛ Ibilisa ka wari de fɛ kamaa sɔrɔ ala tɔgɔ nin yɛrɛ tɛ wari tɔgɔ ye wari ɲini tɔgɔ tɛ faraku don ne yɛrɛ ma sɔn ka explication di a tigi y'a ta dɔrɔn ka taa a ka groupe dayɛlɛ dɔrɔn ka to ka kuma kan ten a kun fɛ ka to ka mɔgɔw namara ka wariw minɛ ka groupe dayɛlɛ a bɛ galon tigɛra n'a ye ten a vocaliw bɛ yen mana n'a fara ɲɔgɔn kan k'a jigin a bɛɛ i b'a lamɛn est ce que o ka ɲi i y'a tigi namara k'a ka wari minɛ i y'a tigi ɲagami i bɛna fatɔya bila a la parce que i ti a ti kɛ ten a ti ɲɔgɔn ka sira la yɛrɛ hey alu minnu yɛrɛ bɛ yaala ka réseau sanfɛ ka to ka ala tɔgɔw ta aw kun fɛ a y'a jate minɛ dɛ aw y'aw farati i ka don kalanbulon kɔnɔ o ma fisa e ma i ka to nin bɛɛ farati nin kɔnɔna na wa n bɛ n dan tigɛ yan kalandenw a ye sabali a ye namaraw daminɛ alu minnu b'o ko nin kɛra a ye sabali a ye siran ala ɲɛ a kana sɔn ka nin ko sugu ninnu kɛ walahi
ere bi nin kɛ i b'a dɔn i tɛna laban ko ɲumanya sɔrɔ i bɛ ka min kɛ pɛrɛ i b'a dɔn fana k'i bɛ ka kojugu de kɛ mais i ma limaniya ko ala b'i sara i ka waleya jugu la dɛ wallahi i tɛ sa fo ala k'i sara la diɲɛ kɔnɔ yan ka kɔn kiyama taga ɲɛ o la kalandenw i ka don kalanbulon kɔnɔ o man fisa i ma i ka taa i yɛrɛ ka i ka wari bɔ k'i yɛrɛ fatɔya namara dɔ bolo namaratɔ dɔ bolo aw bɛ se ka kari ka unité san ka connexion ta 1000 2000 ka don ka maître Badara Aliyu ka fayidaw ka télécharger 1000 2000 mais n'ele donna kalanbulon yɛrɛ kɔnɔ Badara a b'i kalan Badara b'i kalan su ni tile et puis maa wɛrɛw bɛ yen min b'i kalan juma de ka nɔgɔn an ka hakili sɔrɔ o la an bɛna ni ala tɔgɔ in ɲɛfɔ i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogo min na alors a fɔlɔ fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka ni ala tɔgɔ in baara i bɛna mun kɛ i bɛna kasibaratu ɲini kasibarat i bɛ kasibaratu ɲini a bɛ feere lɔgɔ la a tɛ tɛmɛ u b'a suma hawusaw b'a suma 100 100 200 ka sɔrɔ ka dondo wule ɲini k'a faga k'a joli minɛ k'a jeni k'a kɛ finan ye i b'a ni kasibaratu ɲagami ɲɔgɔn na k'a jeni k'a kɛ finan ye i bɛ sɔrɔ sisan k'o finan mugu in ta k'a ɲagami ni daba yɛrɛ dɔgɔnin ye tant que ni daba nin ma bɔ i bolo tuma bɛɛ i mako dilanni don n'i bɛ fɛn o fɛn fɛ tile 3 ou bien tile 7 ni i bɛ se wurudili la i bɛ se ka wurudi adadul kabir la adadul bara tile 3 bon n'a y'a sɔrɔ i kɔrɔnin don komi anw tɔw sorow tigɛra cogo min na i bɛ se ka wurudi adadul sɔgir la 666 fo tile 7 a fɔlɔ n'i y'a fɛngɛ i b'a ka waati min sɛbɛ nɛgɛ walaka kan i b'o bila tasuma na i bɛ tila k'a sɛbɛnden bɔ ka fan foroko ci i bɛ fan sɔgɔ quoi sisɛ fan sɔgɔ k'a ji nin bɔn ka sɔrɔ sisan ka sɛbɛnden nin ta k'a bila fan foroko nin kɔnɔ ka taa gbakuru dɔ wɔgɔbi k'a don yen i bɛ ko o ko fɛ n'a ye karabali bolo kan i b'a kɛ ten mais i bɛ sɛfan nin sɔgɔ i bɛ sɛfan nin ji bɛɛ bɔn n'a jara ka ɲɛ i bɛ sɛbɛnden don ale kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa dingɛ nin wɔgɔbi gbakuru jukɔrɔ i b'a yɔrɔ dun i b'a dunya kosɛbɛ pour que tasuma nin kana se k'a jeni k'a sisi sɛbɛnden nin jeni ka sisi maa funtɛni ka to ka k'a kan i b'a su don alhamdulillah i bɛ sɔrɔ i bɛna mun ɲini